Africa want to be free. Farafina akala yini kaseka ke are ninkan sagui. Fere min bese ka wolo ola are ka ke o fere tige bagay. Dusu mbese ko latige o dusu tabaka ka kayere. Miri nyuma min bese ka banki ola o miri nyuma o ke baka ka kayere. Kenema miri, kenema dusu, kenema fere. No be nale kabe fara sokono dusu, sokono miri ni sokono fere ka aka kenya ni sokono donka lanyini ye. Niya me ayen deme kanga warafa akumulo bibolo. No kera sogo bisa wula. Nga ni wara kumulo to mgore bolo na fagara ni kusoro afoki ye doso. O dusu nyuma, o fere nyuma, o miri nyuma ala ko di aw ni anw Farafina kono, farafina kokan, farafina ka here diɲɛ kono ani lahara. Biye araba ye Desanburu kalo tile 8 san 2021 an bɛ radio Renouveau FM 98.1 Musabugu Bamako. A sɔgɔlen bɛ radio fɛn fɛn na k'u bɛɛ fo kɛrɛnkɛrɛn yala radio Seko Kayi an kɔrɔkɛ Blaki ka fo. A tɔgɔ la ka Kayi maabaw bɛɛ fo. Radio Gajaga mara bɛɛ k'u bɛɛ fo. Segu radio Nyeleni ka Segu makoro ku befu anga karamogoba Sheko Lasina Kane anaka kalandenw kufu a tɔgɔ la ka Segu Dine Bonda befu Star FM dɔgɔkɛ Mulai Haidara 92.4 ka fo anaka radio personnel bɛ radio in bɛ se yɔrɔ yɔrɔ ka se fo Banamba ku befu. Alors ka Kangaba Manden befu kan kɔrɔkɛ Farabana Mustafa anaka denbaya ku befu. Fɛn fɛn bɛ ka an lajɛ bɔlɔlɔw sanfɛ diɲɛ kɔnɔ wagati mana kɛ ala ka a kibaruya ɲuman ana hɛrɛ ɲuman ala k'an garijigɛ o la. Mopti kɔnɔ radio Sanga ni o ye n yɛrɛ fa ka radio ye Maître Kassim Tapo, directeur mon jeune frère Kafou. Radio Sanga, je crois que c'est 92 ka Mopti Befu, Mopti Dugutigi Almami Makoro ku Befu. Radio mbese dugu fɛn fɛn na Mopti mara bɛɛ la k'u bɛɛ fo. Radio Sanga personnel k'u bɛɛ fo. Baɲangarakaw u tulo b'an su in na ni ala sɔnna ma su in na émission a fanba kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ Songo la. Yan'an ka don thème kɔnɔ dusumakasi banna o bɛ don an kan na an ka Francis CDR coordinateur président Ali Sako. Ali Sako, le président de l'ensemble des comités CDR de toute la France. Au nom de l'ensemble des bureaux CDR du monde, Baba Traoré Bissik, le bureau national ici à Bamako, le groupe WhatsApp, Kaloussi, l'ensemble des militants et militantes, des sympathisants de Razbach, de la fondation Razbach, Anga président Ali Sako, Anga Tchekoroba, Ala Yaka Kalfa Mine Ala. Ayanko Kitim Ala Kanoya. En islamesou Ala Kanoya. Amuya duna modunye alaka shidi ama ya senda romina alaka ntemeyena alaka nsoli maniala jena jawo kera kunu Madina Sako jema marakono ka Madina Sako chakorobofu ka almamufu ka Sako la befu ka ne jema kono fo Madina Sako alaka bambarato alaka dawro sumaya alaka koke here alaka jigaro sumaya anabena je kitima alaka noya. Au koffe, l'ensemble de la diaspora de Tchakadougou, munu sigileme jamana kokan, farafina Europe kono, uye chibla mabi kafoku nuka radio, Tchakadougou dugu kono 92.00 nabe wule ko radio Karta, benyogonyami tumbu chena tunjora uya kura ya tukuni, Droku nata araba ka damine ola, émission y'avait été désormais à partir de mercredi prochain en direct dans la zone de Tchakadou. Grand dossier katemeni Tchakadou diaspora ka euphorie faso jomiya nu senyogoma ala kana datwanshila ube tungala ala kula kana utaramu yini tungala ni tungala dombe ala kanu wewe jago Tchakadou kaw ani tungala dombe ala kukisi tunga toroma faso jomiya senyogoma dusunyuma ala ka odo ambe kro ala ka horonya sabati ambe dusukuna ala ka dusukuna se halibi ka jo ka anga nyogon toroma
et Tchagadougoukaou. Et ni mercredi, tchè, ka fouli ke oubeye. Alors, Suina, il est 21h07. On va avoir 3, sinon 4 grands dossiers. 4 grands dossiers. Follow. Oye Juma Nata Marchi Bala Benendo. Mali société Mununga Baraye, Yiri Tige, Yiri Baraye. Ube Mabina, Mababina, Mabananimbo. Ka konjuma nye kase ka duo ke kulo nyuman ka me hakili nyuman ka me da nyuman ka duala kase kan kisi bolima ambe kon ka émission yi ka damene ni oye muna ube bo mun tabulo be mali kura yere nyini mbaga kele baga donni oye ministre Kone bi nale yere de be o yoro la ka la nyini kafe nata kalama akabwa kalama ni mami mba don jamana basigi kama jamana here kama jamana yiri wali kama CEDEAO ka sigika fobe dimashi don o sigika fote na ke foshika nyangata mi me anka be wuli wa walma do be farakandi tablo dumbe chuga mina fu ala reka kosa note furate ala do be fara nyangata ka parce que chronogramme ko kumati yanuche on repse ka ke munde hakli nyuma soro bagaye ani nyogonche ka geleya kosin amena kuma uka pendant 30 minutes environ et 30 minutes dossier baflana oye ka kuma Omar Mariko Bouba Fane Ani Aboubakar Kamara notre confrère journaliste Mariko notre camarade et notre père du mouvement de 91 et Bouba Kane notre frère qui aujourd'hui sont sous mandat de dépôt à la MCA. Utara Kunjona, dossier Mindo, pendant 30 minutes, ka beyega kada. Et ni ala djerane à partir de 22h, 2 heures de temps, spécial massacre à Songo. Spécial massacre à Songo. Et à partir de minuit, Shérif Aïdara, CSDM, à Amaere Nyininga. Toujours ali bi men yere nyininga me Shérif Mundon aniye Shérif mu kuma la clé flaina odonwa Shérif ko CEDEAO kai kibaru ya min soro kube sonka bangu datuguli damne dimashi kono kera ko mo shikana tika warta bangla ko daire ni warbi bulo soko bekata blay ngambe balo chugodi ne mo kuma me Shérif da kono. Mais un mois avant ça, Shérif et mon fourni plateau quelqu'un avec qui j'ai de bonnes relations, de bons rapports. Mais je dis, ah, il serait mieux qu'on entende. Et Shogel est me Mauritanie à Kumana CEDEAO Kola. Ablay Job, Taragana, président Barabi. Sénégal, 7e édition, Forum du Sénégal sur la sécurité, Kera Malik Nte, Job Mbe, Premier ministre Kunte. En Kundira en Kofé. Français ministre de la Défense Toumia, Mana. Oumar Marikoka Minali, la Jean-Luc Mélenchon, Mounou RFI débat sur Kounou, 18h10 à 18h30. L'affaire de Mariko est devenue une affaire internationale. Les anciens de l'AIM, Parina a fait un communiqué aujourd'hui. Voici planté. À M. Katafo, minuit 30 à 1h. C'est très important. D'ores et déjà, moi de mecs clés mougan ani wolonvla sans bafla ani mougan Ousseini Amion Guindo allait de Tounier environnement ministériel au dos à décision ta numéro 0016 portant suspension de l'exploitation du bois d'œuvre ou du bois de sciage ko yiri tige yiri fenfembeke minize yiro ni ka yelema ka ke glaw ni fenroye ko yiri o betigali jora. Au Kera, Ousseini Amion Guindo fait le 27 mai. Fanga mi tume o fanga o gena ka kureta kala ko bi Shogel fait. O fanga tara fanga kuranana.
Fanga courant min nana décision numéro 0017 du 31 mars 2021, Madame la ministre Bernadette Keita allait décision ta portant levée de la suspension de l'exploitation du bois d'œuvre ou bois de sciage ko yiri tigɛ min n'a tun ɲɔngirila ko ɲɔngirili wulila yiri tigɛ a yamaruyara kura ye tuguni. Décision numéro 0017 o nana ka yiri tigɛlaw yamaruya jamana sariya kɔnɔ u k'u ka baara kɛ. Le 27 juillet 2021, Chambre de commerce et d'industrie président Youssouf Bathily a ye lettre ci ministre de l'environnement ka ɲini a fɛ yiritigɛla minnu tun bɛ yen n'u tun ye yiri tigɛ yanni suspension ka kɛ ka yiriw baara n'u k'u bɛ bɔ ka taa feere yan'o wagati cɛ ni suspension kɛra ko yamaruya sɛbɛn barilen bɛ ka di u ma bi alors o kelen bɛ ka kɛ sababu ye ka to ka yɔrɔ bɛ ka tiɲɛ. Yamaruya a seginna ka kuraya tuguni nka o bɛɛ n'a ta autorisation tɛ ka d'u ma u ka se k'u ka yiri cɛ ka bɔ n'a ye. Yiriw bilalen bɛ magasin kɔnɔ conteneur kɔnɔ a degun bɛ ka caya u ka clients bɛ ka commencer k'u wele tribunal la. Lettre de sollicitation pour renouvellement des permis CITES au nom de certaines sociétés. Société Boiserie Faro Tassar, Société africaine du bois SA, Société de gestion de massifs forestiers de Bessar, Albarka Malissar, la Société malienne de bois. Akoko, commerçants sera ou entrepreneurs sera ou ma, quand nous avons papier nous avons daloube, alors phobie ministère teka douma. Oh, ou le mien Mali Barakela ou Beka, ils ont tout gagné à l'électricité. Au l'électricité, le même jour, le 27, il a saisi 27 juin 2021, à Shogel Kokala Maïga saisi primature, quand il y a le café. À cause toutes ces structures ont été formellement créées et immatriculées au Crédit Immobilier en République du Mali, elles détiennent tous leurs agréments pour leur activité professionnelle. Comme Mali Saria, qu'on a société be créé l'endo, hake fin nous quand on la walia ou bella walia, alors Jamana Kelendo Kujo. Oui, une lettre le 27 décembre ou Flavema. Et lettre clé Atira Hachim Fonama et la présidence de la République a électré amputé ministère de l'Environnement, le secrétaire général de la présidence de la République à monsieur le ministre de l'Environnement, de l'Assainissement, du Développement, lettre numéro 00486. Avec copie Minjoala, Chambre de commerce président a électré Cléminti, ministre de l'Environnement, a électré Cléminti Chogelma, a électré Cléminti Hachim, Hachimga cabinet, a électré, qu'à lettre Oures Sebauka, qu'à Chi ministrima, que j'ai l'honneur de vous transmettre pour attribution une copie de la lettre d'information et de dénonciation du président de la Chambre de commerce et d'industrie du Mali, adressée à son excellence le colonel Assimi Goïta, président de la tradition chef de club, en vous remerciant pour votre collaboration. Ko, Chambre de commerce président lettre mi chamani qui va bakono ani jalaki bakono, ou ba faraninka na chi Assimima, ou ba faraninka ka chi ministre de l'environnement a ka teria ka traité ni saria et mon voilà a ka toma au fait. Achimio Blakata dit ministre de le 7 septembre au sera ministre de l'environnement. Bon, auquel est Shogel cabinet. Problème n'a romina. Le Ségal du ministère de l'Environnement, au moment où le ministre Tunte, ministère où Betumbe allait de boulot, yani Assimi Kele n'a coup d'état que le gouvernement flossi. Ibeka ka gouvernement biné, national gouvernement fologashiki, Shogel, Ségal, Gakou, Mamadou Gakou allait de tomber. Or, Wati Kono, aye la nyinike DNCC fait no direction nationale de commerce de concurrence nul de intention d'exportation dit ko ka yiri be boli yamaria seben o dili jofolo fo société clé mu o GIB Aboubakrim Sissi ko société tobe ulu kana yamaria ka boni yiri o Mali be kono société clé ne be o ka yamaria folo o société nani to ulu stalen ka taga kube tuka yamaria sebe nyinin ka yiru ta ka bona e suspension boale yani suspension tunga ka yiri mi tumbu bulu so se nani ton nun tale alors a furu nyana ko DNCC la ko environnement ségalais letchi blakana ko société duru brebe Mali kono munu be yiri labo ko ka yamaria di kelende ma ka bona e ko tonanu
olu kana yamaruya sɛbɛn sɔrɔ u kelen ko mɛn u k'u y'u fara ɲɔgɔn kan ka wuli ka taa Ségel a ɲini k'a ye environnement na fo siɲɛ filanan de la u ko k'aw n'a kelen ka ɲɔgɔn ye k'u ma k'a tɛ se k'u bisimila alors ministre kura nalen o ye suspension wuli ka bɔ yen yamaruya sɛbɛn bɛ di ka yiri labɔ yamaruya bɛ d'i ma kalo 6 de n'i ye yiri tigɛ Sitex a duré 6 mois donc yamaruya fɔlɔ min tun b'u bolo o kalo 6 banna u ka yiri dalen don u ma se ka bɔ n'a ye parce que ko suspension bɛ yen or a fɔra ko suspension bɛna tuma min na o y'a sɔrɔ yiri minnu tigɛra yiri tigɛ de suspendra nka yiri minnu kun tigɛra ka ban o labɔli kuma suspend la suspension portait sur la coupe de bois d'œuvre et de bois de sciage et non l'exportation du bois an ye décret kalan aw bɛɛ y'a mɛn o kalo 6 banna u ma se ka bɔ n'a ye DNCC ma intention di eaux et forêts de bɛ Sitex d'i ma i bɛ taa n'o ye DNCC la olu bɛ yamaruya d'i ma i ka bɔ ni yiri ye ministre kura nalen o ko ko yamaruya sonsori fɛn fɛn tun bɛ suspension k'a bɛɛ welela ko fɛn bɛɛ yamaruyalen bɛ yiri tigɛ yamaruyalen bɛ yiri labɔli yamaruyalen bɛ u seginna ka taa o y'a sɔrɔ ka kalo 6 fɔlɔ o Sitex banna k'u bɛ taa kalo 6 yamaruya kura ta eaux et forêts bɛ labɔli yamaruya sɛbɛn min d'u ma u bɛ na ni o de ye DNCC la ministère du commerce la olu bɛ sɔrɔ ka yamaruya bɔli yamaruya d'u ma u taara k'u bɛ t'o ɲini o fana ma se ka sɔrɔ o de bɛɛ kɛlen donc direction nationale des eaux et forêts o n'u ye ɲɔgɔn ye o ko ko sariya la Sitex kan ka d'u ma d'autant que suspension wulela ko nka hali n'ale y'a d'u ma u mago bɛ papier laban min na ka se ka yiri labɔ n'o bɛ bɔ ministère du commerce la DNCC k'u ka taa a lajɛ n'o y'a sɔrɔ hali bi DNCC jɛlen don n'a ye u ka bɔ ni yiri ye u taalen DNCC la ye o DNCC ko Mali bi ko olu ma yamaruya sɔrɔ Gakou fɛ fɔlɔ ko ka société 4 yamaruya ka bɔ ni yiri ye le directeur Boubacar Doumbia o y'a f'u ɲɛna ko lettre cira ma ka bɔ Ségel bara environnement na k'a kana yamaruya bɔli di yiri usine tigi si ma fo Abubakar Sise Mali kɔnɔ ko hali ni jamana ye sariya ta ko bɛɛ ka bɔ ni yiri ye ale Gakou ye ordre di maa si tɛ bɔ n'a ye fo Abubakar Kiri donc DNCC ko correspondance sur la base de ça ale tɛ se ka intention d'exportation di u ma u wulila ka taa tuguni a bara u n'a ma se ka ɲɔgɔn ye fo Modibo Kone ala nana o nommé Choguel nalen o kɛra premier ministre ye M5 ye fanga sɔrɔ Modibo Kone o kɛra ministre de l'environnement ye o sigira dɔrɔn tile 3 kɔfɛ Sitex kɔrɔ fɛn fɛn tun bɛ yen o fana y'o bɛɛ annulé o annulation kɛlen société tɔ ninnu sɔrɔla ka wuli ka taa Modibo Kone u k'u taara ɲini u n'a ka kuma u ni Modibo Kone kumalen k'u ka papier bɛɛ di Modibo Kone ko u ma u ka fɔ la ko ko ne nana Ségel min sɔrɔ yan o de y'a fɔ ne ɲɛna ko aw n'a man kan ko nka ko n y'a bɛɛ faamu sisan aw ka papier jɛlen don o bɛɛ kɔfɛ papier ma d'u ma u mɛnna u wulila lettre min cira Choguel ma Choguel ka directeur de cabinet ni o ye professeur Isaka Sangare o ye u reçoit société banani ninnu anu kelen ka ɲɔgɔn lamɛn a k'u ma ko aw bɛ ka mun fɔ a dalu bɛ aw bolo wa u ka société créera ni papier min u taara o fara ɲɔgɔn kan sariya min tun y'a fɔ ko ka yiri tigɛ suspend u nana n'o ye sariya min tun ko yiri tigɛ suspend wulila u nana n'o ye Sitex fɔlɔ min tun b'u bolo u nana n'o ye u tun ye yiri minnu tigɛ yanni suspension ka na o papier u nana n'o fana ye ka dalilu bɛɛ di directeur de cabinet ma o kɛlen directeur de cabinet de Choguel a convoqué une réunion à la primature. A réunion kɔnɔ kan usine naaniw ka fɔ la environnement Modibo Kone ka Ségel Gakou o tun bɛ yen DNCC directeur Boubacar o tun bɛ yen
Directeur national des eaux et forêts Ousmane Sidibé o tun bɛ yen. Ministère de commerce Segal Adama Yoro Sidibé o fana tun bɛ yen. Directeur de cabinet a y'u kelen kelenna bɛɛ ɲininka. Ni société naani minnu ni olu de y'anw saisi k'u jɛlen bɛ papier la. K'u ye mun sɔsɔ. Maa ma sɔrɔ kɛnɛ kan mun ko k'u ye sariya sɔsɔ. K'u ka hakɛ dafalen don wa? Kɛnɛ kan ye. Eaux et forêts représentation. Ministère de l'environnement représentation. DNCC représentation. U bɛɛ ko tiɲɛ la u ka hakɛ dafalen. O de kɛlen Choguel ka directeur de cabinet a sɔrɔla ka ordonner n'u ka hakɛ dafalen don a y'u bila u ka hakɛ kan i komi société kelen min n'aw bɛ k'o kelen de yamaruya l'égalité entre toutes les sociétés. Donc directeur recommandé a sɔrɔla ka a fɔ o la. Suite à cela, il a instruit ka lettre kɛ. O lettre a filan bolo. Le 13 août, lettre numéro 0262, le premier ministre chef du gouvernement à monsieur le ministre de l'Environnement. Échange autour de délivrance. À cause l'exploitation et l'exportation du bois d'œuvre ont fait l'objet d'une suspension temporaire levée 2021. Malgré cette mesure, ko yiritige kun jora, o yiritige clara ka yamaria. Ko o yamaria bɛɛ kɔfɛ, hali bi opérateur économique dɔw bɛ yen, olu tɛ ka yamaria k'u ka baara kɛ. Cette situation a fait l'objet d'une réunion à l'issue de laquelle deux décisions ont été prises. Au kɛra sababu ye ka segin ka fɔ kɛ primature kɔnɔ o sigikafɔ min wulila laɲini fila la. 1. Autoriser l'exportation des stocks de bois déjà coupés. Ko yiri minnu tigɛra kaban olu ka yamaria u ka labɔ. 2. Autoriser la reprise des activités avec le renouvellement des permis CITEX. Ko ka société tɔ bɛ yamaria ka autorisation d'u ma u bɛɛ k'u ka baara daminɛ. Signé pour le premier ministre, le directeur de cabinet. Lettre numéro 01262 le 13 août du premier ministre à monsieur le ministre Modibo Kone. Choguel les lettres chez Modibo Kone. Depuis le 13 août, le 15 septembre 2021, soit près d'un mois, plus d'un mois après, Modibo Kone m'est exécuté. Société Nani ou quoi, usine d'Atougoulène ou Sikélène. Ou clair qu'à lettre Titougoni, primature, groupement des usines de transformation. Primature, j'ai la lettre d'accusé de réception. Le 16 septembre, à Ressuray, à Excellence, monsieur le Premier ministre, Aouye Namemeni Bekala, à quoi je me nomme Mamadou Forota, Ntoko Forota, Neni Suleiman Koulibaly, Ani Yagoba Djantoumendou, Yiri Barakelaye Aounye, en Saba, Ambe Mabafla de Tabarala. À 3, nous employons près de 2000 ouvriers et nous sommes en partenariat avec des sociétés chinoises. Quoi, Uluka société Saba, Mabafla Nyongona de Barake Ulubolo, ou les Chinois font avec Barake. Nous sommes dans la détresse et vous restez notre seul ultime recours. Kambe Gelea Konobi, Chogelke et Klenéon Djigi Labaye. Nous avons sollicité le ministre chargé de notre problème. Anga Yiri Barabe, ministre Mga Barakono, en Serama. Il n'a pas voulu prendre en considération notre doléance. Anga Lanina Amason qui Claude Wakoroka la Walea. Il ne veut même pas nous recevoir. Hal Morbo Koneta fait bi quand reçoit. Nous nous sommes tournés vers la chambre de commerce, en l'avant la chambre de commerce Ibra, qui nous a promis de s'impliquer au Laïdou Taïkabi Dadouala. Votre directeur de cabinet nous a reçus. Et Choguel Yireka, directeur de cabinet Ayam Bismillah, il nous a donné l'assurance qu'une solution peut être trouvée à notre problème. Laïdou Tanye, Koufurapseka Suranga Galeala. Mais nous sommes inquiets et ne savons plus que faire, car nous sommes au bord de la faillite. Andjorole Nobi, Antado Ambe Munke, Kadaka, Anga Société Ani Bini Mandja. Cela fait bientôt 16 mois que toutes nos activités sont à l'arrêt. Abeni Kalotan Ani Worobobi, Anga Barabe Jolendo, car nous sommes pénalisés par une concurrence déloyale. Kadaka, Dobe o yamarele ka barake ou ka barabe ka kesobuye ka tobi en Europe ka dogoya suku kono. Nous avons tout expliqué à votre directeur de cabinet. Choguel Foyte Amamou Nyafika directeur de cabinet. Et nous lui avons donné les preuves en clara ka bedalou diama. À l'appui de nos déclarations avec des documents. Ka papier bedama. Notre problème est le suivant. Que Choguel Angwa Gelea Flenia. Entre mai 2020 et février 2021, la coupe du bois a été suspendue. Iritige a Nyongela ou Wati kono. Cela a trouvé que nous avions des permis de coupe. Wati Asro Yamaria Sebe Mambulo ka Iritige. En bonne et due forme, Saria Fochokomi. Et nous avions coupé et stocké du bois en Yiru Tige Kaklaku Umara. Les eaux et forêts sont passés les voir. Eaux et forêts agent Tarakatanga Yiru Ladje. Nos permis ont expiré fin septembre. Yamaria Mintu dira à Mamase Kalawale Yafo Yamaria Sebe Nana Ban, septembre Kalo Bankman. Ka octobre Damnela.
Lorsque la suspension a pris fin, Nyongreli Mintundara Yiri Tikaka Wulile, nous avons demandé leur renouvellement. Ankara Sekinkana, Yiri Boli Yamaria Seben Kouranini, nous n'avons pas obtenu le renouvellement. Ouma Sonka An Yamaria, Morobo Kunanaka Mogoko papier d'amant. Nous nous trouvons donc bloqués avec des partenaires. En Yambarake Nyon, Dien Kono Bigela Banou Nyonche. Kada quand tu es l'aidum, ta kame feminduma Wati Kono, Wati Bekase, marchandise te Kase. Pendant ce temps, que Shogel Wati Kelen Kono, notre concurrent, Ansina Sukukan, Aboubakrin Sissé, n'a pas connu d'interruption de ses activités. Les clés avec Baramadjo, Yamaria Sebe Bunta le Kundoro Kaka Temenae. Même pendant la suspension, Hali Wati Mina Djemana et papier Boko Yiritika Nyongri, Aboubakrin Silibi a continué à travailler normalement, à Tumeka Temenaka Baray, Wati Segal, Otungaku Klende. Il veut nous contraindre à exporter notre bois par son intermédiaire. Aboubakrin Ko, Djagoya, Anga Yiri, Nanya Tige Malikono, Anga Diale de Maladega Boka Ta Ferré. Nama son Omako Yamaria 70 Ama Eraka Boni Yiri. Mais c'est Gaïroka, écoutez bien. C'est là Malikoura, Bekalame, ou Langomen Bekala. Lettre de groupement des usines. A cause Shogel pendant ce temps, Shogel Wati Mina Ambalemeka Boni, Anga Yiri, Anye usinier, Anye imposera. Demana Yamaria a créé, Ame taxi sera, ma bafla de Bara Lambara, société Dourou de Malikono, société Nani, ou le bloc Lembebi, Kelendron de Barala. Notre concurrent, Clé Aboubakrin Sissé, n'a pas connu d'interruption dans ses activités. A Clénga Baramala Djogakou fait, secrétaire général du ministère de l'Environnement, depuis 2016 à B. Mouribo Kone Fona Nale, au Fonako Mwashite Barake, kwa Aboubakrin Clé Nega Temenae. Akomuna, ko Hali Watim Jamana Sevenbo, Yiritika Kajo, ko Aboubakrin Debekake. Il veut Aboubakrin Ba Fede, ka on Diagoya a exporté notre bois. Yani on weka yiri bois comme ta frère Mouma Kofe, anga yiri frère Mali kono ale de keleme bois kata frère Kofe, tonomba ale kelemo soro. Et à lui payer pour cela des droits. Kanga yara sara, anga war sara ye fanala. Nous avons refusé coup bana odema. Il ne cesse de nous narguer en disant que notre bois pourrira sur place. Kwa Aboubakrin Ba funyana, namo sonne tama. Ko yotorisation d'ama ko wakwa yiri be tolip makoya. Il ne sera jamais exporté. Ko tanke na mo songa yiri dinema ko mo te papier di awma awka bonaye wende ti Shogel mo PDG SBF Sarl Mamoutou Farota, PDG SAP Sarl Suleiman, PDG SGMF Bari Sarl. Nous sollicitons votre intervention. Ça fait grave. Malion, ça fait grave. Mali courant de flânier. Ça fait grave. Et Nikele, le 15 septembre, or que Shogel électrique Moribo Konema depuis le 13 août, Kaka Société Yamaria, 1. Autoriser l'exportation des stocks, 2. Autoriser la reprise. Malgré la lettre officielle du Premier ministre, voici dans le Mali courant un ministre qui refuse, qui met 1 mois à obéir à une lettre du Premier ministre. Mali courant de Flène, Premier ministre qui a ordre dit, ministre de Mali courant aussi, qui fait 1 mois du 13 août au 15 septembre, soit 1 mois et 2 jours. Mourbo connaît lettre Chidonjon. Et c'est suite à cela, et prévu Bambouleyande, Aboubakrin ka autorisation de sortie jusqu'au 12 décembre, jusqu'au 4 décembre 2022, Aboubakrin Sissé, a Yamarele Makayiri Buntefo Kofe. Jusqu'au 4 décembre 2022, au Yamaria dira Aboubakrin, les 4 autres sociétés, ou Sikelendo, ou Kofanaka Bafouye, qu'on a mon yiri ferende maote papier sur le bon avec tout la bouloya. Mbalmao. Oh, le Ségal, Gakoube, à ma femme. Et c'est le 30 septembre, l'électrique Sebene Kati, Shogel Maouye, Shogel saisi le 15 septembre. Qui est le directeur à Nassi? Mourbo Kone, c'est le 30 septembre que Mourbo Kone l'électrique à monsieur le directeur. Aïdati la Jede. Shogel a écrit à Mourbo Kone le 13 août 2021, lettre numéro 0262. C'est le 30 septembre, numéro 00700, ministre de l'Environnement à monsieur le directeur national. Mourbo Kone s'est exécuté 1 mois et 7 jours, et 17 jours après. 1 mois et 17 jours. À l'électrique,
levée de suspension de l'exploitation du bois. À quoi faisant suite à la lettre du cabinet de la primature du 13 août, que lettre mora primature le 13 août, qu'a donné Moribo Konema, n'avait Yamaria qui autorisé l'exportation qu'a yuru là-bas, autorisé la reprise des activités, iritikela beka Yamaria qu'a baradamne. À quoi je vous demande de prendre toutes les dispositions pour renouveler tous les permis CITEX délivrés pendant la période de suspension. Combat Nini fait, permis fait, la Nini fait B, CITEX qu'a boni yiri, a B renouvelé qu'a beta dama. Mounoun avant le 29 mai. Les sociétés concernées, quoi société John Edo, permis de société John Maya la Mede. La société Albarka Malissarl, 10 000 mètres cubes. La société Boisserie Farota, pour une quantité de 8 000 mètres cubes. La société de gestion du massif forestier Bessar, pour une quantité de 2040 mètres cubes. La société africaine du bois SA, pour une quantité de 3200 mètres cubes. Signé Modibo Kone, chevalier de l'autre ministre. Au titre internationalement le 30 septembre. Balmao, phobie, bien le combien? 8 décembre, 30 septembre, 30 octobre, 1 mois. 30 octobre, 30 novembre, 2 mois. Bien 8 décembre, il faut bi. Directeur national Fonako Kata dit. Le ministre fait 1 mois pour que Kakala, Premier ministre Djabi. Le directeur national fait 2 mois pour exécuter l'ordre du ministre. Vous voyez la lanterne. C'est un indicateur qui fait froid au dos pour ceux qui ont combattu au nom de la refondation, au nom du Malikura, au nom de la bonne gouvernance, au nom de la satisfaction des droits des citoyens et au nom de la relance de l'économie. Comme Malite Fantan Djamanae, comme Ngania Tanya, Ani Dusukun Klembalia Debe Djamanae Bina, l'absence de volonté et de compétences. Le Premier ministre écrit le 13 août. Le ministre agit le 30 septembre, soit 1 mois et 17 jours après. Et le directeur national, suivant l'injonction du ministre, est à 2 mois et plus à Makefolo. Balmao. Le 26 octobre, où Clara Segentounik a lettre Chi, Shogal Kelemako, Alibi Shogal Kamanyenabo. Le 27 octobre, où Kayirube Mougomunumbara, où les lettres Chi ou Mawa conteneur kono, lettre de mise en demeure. Naumana Yirita, dans 30 jours, alors que c'est-à-dire que vous avez un conteneur 138 au total, vous serez facturé. Vous avez un conteneur au Kuba Bessra. Vous obligera qu'à lettre le 3 octobre, le 3 novembre, où l'électricité Hachim Matouniko Hachim, Hachim Kipmanako Gaïmala Mohamed Gelea Konode, blocage de la délivrance à monsieur le président de la transition, le 3 octobre, novembre, où l'électricité Hachim, lettre d'accusation, le 8 novembre, Hachim ga présenté à Soro, phobie, ou bloqué l'endo. Bon, journal Hakem Imboranae, Nouvel Horizon, l'indicateur du renouveau, depuis le 2 décembre, Nibebek à Sebe. Info matin, Shogal Kanabwa Kalama. Depuis le 2 décembre, Ali Kounou, Info matin Boranaï. Et dans tous les ministères, il y a des chargés de communication qui lisent tous les jours les journaux. Ni Kibere Mouga, ministre Kounoba, article Kiranadama. Shogal Tsega Fokaleta Kalama. Directeur Tsega Kalama. Président Tsega Kalama. Mouroukounou ne peut pas dire que depuis le 2, tous les journaux sortent. À là-bas, il y a Mouneke. Le 3 décembre, nous avons l'avantage de demande d'autorisation de marche pacifique. Nous avons l'avantage de venir par la présidente vous informer et requérir votre accord pour la marche pacifique que nous entendons faire le vendredi 10 décembre de 10h à 12h et allant du monument de l'indépendance à la cité ministérielle. Où là-bas encore c'est tout et blé coube 3 mois. Et Mouna a conséquence y est mouillé. Ou kay kalaworo folomi nou ga yiri mase ka bo yiru bloquer l'entora société nani yiru be conteneur kono dongo do be conteneur kelen sera wa flafla a jatete wa flafla conteneur bakele dongo do 10 000 francs par 10 000 francs multipliés par 1000 be 10 millions sera bien dongo do 10 millions par jour kalo kelen na 300 millions. Oui, quand on minkala, société nani yemou sera pénalité,
Il y a des conteneurs qu'on a amassé 10 000 francs par jour. En 6 mois, ils ont perdu. Les 4 sociétés ont payé 1 milliard 800 millions. Conteneurs tout le monde, ils ont 4 sekabo. 1 milliard 800 millions, ils ont perdu. 6 mois follow. Au bella au manganke. On a renouvellement flana minini. Nous devons bloquer les menus. Chogal est ordre dit. Nos calo fly bien depuis 2 mois. Nouveau blocage IB. 300 camions sont chargés. Camions kelengela stationnement. Ou bien wakelen sera là par jour. 5000 multipliés par 300 camions qui donnent 1 500 000 de sera. Bien calo fly 60 jours ils sont à 90 millions de frais de stationnement. Conteneur tout ko bien nous matanu ka yiri ou ka wari ou be yiri be bon kenema ou le rete conteneur ko blé wari rete ku kanu ka yiri ta sunu be yiri be fli kenema ou flot de konobi banque ou fana wulle mbu ka so no fait les 4 sociétés ou be impôt sera durute ou là conséquence société transformation albarka be mugo bakele ani mugo kemenani mugo biduru de employés 1450 employés société boisserie farota ma bakele ani ma biworo de be barake 1060 personnes employées. Société de gestion du massif forestier Barsal, ma bakele de be barake 1000 personnes. Société africaine du bois, ma keme kononto 900, soit 4410 ouvriers. Barakela banani, ani kemenani ani ta, ou de ben société nani na munu bloquer l'embebi. Balmaou, beka do ke mali. Ou ko setu yeble. Achime letrichi. Ministre de l'Environnement, le Premier ministre écrit au ministre de l'Environnement qui met 1 mois à Tadjati. Le ministre de l'Environnement écrit au directeur qui met 2 mois, il ne s'exécute pas. Et informateur Mimbora Bi, à côté colère du collectif des promoteurs industriels du bois d'œuvre, plus de 4000 travailleurs marchent sur la primature ce vendredi, qu'on nous sortit. Et Mbalma Wanga Hine Jamona Inasa. Moule courant de freiner. Allah kani sababe. Mourou connaît. C'est un bon tonton. Abendon trop mbadon. En sigira Ankmana Franci. En sigira Ankmana Ouagadougou. Mourou connaît mou fone au dos. Malib seka bon nogola choko mi CMDT kononana. Mourou connaît. Yakli diga la rasta de beka kuma. Rasta de Mouneri, en marche follow Minkera. 2018, on peut imaginer l'année de Tego Benyogombolo. Élection marche follow. C'est mon bon père. Mourbo Kone Kera directeur et CMDT. Quelques mois après à Woulila. 2018, candidat tourne contre Ibeka. En bête, mais Soumaïla fait à Wati. Premier tour, deuxième tour, tché. N'tado Munkera. Nga atara Ibeka fait tuguni. Ou de Paul Boroboa no fait kataka parti Krenta Kundo. Après atara M5 na. Oué keleke. Bifanga flau de boulot. Mourbo Kone. Je suis ton fils. Il est mon foigné au tennier. Shogel, il est né. Aïe, Doumouninga domina soïk, mais mon faux tennier. Et quoi, un an qu'il y a Ebeka Nininga tient, faut Ibeka mire soit Shogel et à fois ma foya. Quand Ibeka l'a douta, Kabé tablette de Roldoma, allez à programme gla, quoi, Ibeka a réalisé 1 mois, 1 an qu'avec Ibeka a tessé caillé. À ma foya. Shogel et Barakede. Et le directeur de cabinet de la primature a fait son travail. Il a reçu les gens. Je salue le directeur de la primature. Il a agi en administrateur consciencieux, en administrateur très propre. Je ne connais pas un certain professeur Sangari, mais le directeur de la primature a fait son boulot. Et Shogel Funaga Barake, ou l'amena Koubrouga Akekono, mais là où Barama Dafa, ordre d'ilité problème, mais suivre l'exécution de l'ordre aussi, relève du devoir du cabinet de la primature. Parce que numéro beaucoup de Shogel c'est qui toque avec un besui. C'est au cabinet de la primature de voir est-ce que le Premier ministre est mon fort. Avec la Woléawa, parce que Nama Woléa me que le Premier ministre là. C'est au cabinet de voir si Mourbo exécute. Natakake, le secrétaire général, le directeur cabinet du Shogel peut convoquer Mourbo pour lui mettre en demeure. Sinon Mourbo Shogel qui a lettre dit. Mourbo Fana, oui, 1 mois et quelques aramaïs. Mais depuis quand un directeur refuse d'appliquer les décisions pendant 2 mois de son ministre? Mourbo a l'électricité. Mais les Fanaga cabinet de Mbarala. Comment le directeur national des eaux et forêts peut mettre 2 mois
il n'exécute pas l'ordre de sa hiérarchie directe. C'est un indicateur. Soit Modibo Koné, allez d'ailleurs faut suivi Tabara, et qui n'a pas de suivi n'est pas d'un bon administrateur, parce que la qualité d'un homme, c'est l'organisation et non la compétence intellectuelle d'abord. Il y a un homme désordonné est un homme d'échec. La discipline et l'ordre sont les indicateurs d'un grand homme. Tu as beau être intelligent, mais si tu es désordonné, tu es affranchi. Depuis quand un directeur refuse d'exécuter, qui met 2 mois, pourquoi le secrétaire général de Modibo Koné n'a pas appelé le directeur parce que lui s'appelle Gakou? Et pourquoi Abouakrine seul, depuis nous avons lettre Betty Chogelma, quand Kokonama Yiri Dialema, comme Washita Tebo, depuis là, quand lettre ti primaturement, lettre ti primaturement, Chogel Kanin Kalan, à partir de ce moment, wallahi nene sigali nene fenye nga sebene ko lettre ko mbu wole kana nga wiye mu fo ne kuma girman bayde Abouakrine nga fo awye kuno ma yiri de alema ka ko yiri te bo abe tulia fo ko afira le malere keleme bonaye e o kuma le kelene malien wa malien be man kala saria nyakorowa est-ce que dalou ba boulot faut qu'à signer. Si moi j'étais la primature, j'allais demander au Kananaï et j'allais ouvrir une information. Abouakrine Cissé est qui pour exercer une influence sur tout un État? Abouakrine Cissé est qui pour bloquer l'exportation des produits d'autres sociétés créées par la même loi que la sienne? Abouakrine est joint Mali Saria Constitution Gono. Quoi avec Makanga Boni Mali Saria qui prône et garantit la légalité de tous, le principe de légalité. Alors quel ministre est sous ordre de Abouakrine? Quel directeur est sous ordre de Abouakrine? En vertu de quoi? Trafic d'influence. Alors qui est en train d'empiéter ici? J'ouvre une enquête. Mais Farota Woulé. Abouakrine est une fouille. Donc, à Odeato, ne Shogel Gakmata Kaladjati. Donc, Modibo Koné obéit plus à Abouakrine que l'État du Mali. Si le directeur national obéit plus à un particulier que l'État du Mali, où est la loi alors? Mon père, Modibo Koné, ton fils Rasbach t'invite. C'est là où sanction les 12 à la Kankisama, à la Kantangama. Modibo Koné, Jamana Beromina, ça va pas. Foro Beka Jenny, Mogo Beka Fara, Fente. Au même moment, Edou Tigera. Coronavirus beka tungala donga soro dogoya. Balo songo beka chaya gela kono. Société Mounumbu 5 ans. Nous ma banani employé. C'est pas le moment de se jouer de ces sociétés-là. Chaque emploi doit être préservé aujourd'hui comme de l'or. Chaque emploi doit être préservé comme de l'or pour tout citoyen malien qui a le sens de l'intérêt du peuple et qui a le souci de ce pays-là. Le Ségal Gakou, le ministre Chogel, Niembole Ikmala, Alaka ko, Fomialike Alaka Kisi Boli Madjuma, Alaka Kisama. One Love, on revient tout de suite. Dossier Mariko.